vive Ségou, vive le Mali, vive l'unité retrouvée de mon peuple, vive l'Afrique. Sur ma gauche, vous avez mon fils et mon père en même temps, Adama Keïta, Kora. Aussi, un maître d'une Goni, un autre fils, Asaba Dramé. Imaku Pama, Imakunde, Imaku Pama, Imakunde, Sanuba Tintununa Sayate Jontola, Satole, Wariba Tintununa Sayate Jontola, Isatole, Pama de Gana Kassim, como Tokorola Kassimandi, Dadeo. An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye alamisa ye tubabukalo tile 28 desanburu kalo an bɛ ale la san 2023 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw ka danaya kurakurali la Diany.ml FM ale kan an bɛ laseli kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ. Dɛmɛba arajow olu bɛ an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan min ye jabarani minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ olu caman fana na an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Wa an yɛrɛ fana kɛlen don fana ka dɔ fara an ka ko ka yaasa an ka se ka ye kosɛbɛ hali bi. Groupe YouTube o bɛ yen n'aw y'aw abonné o la san kura daminɛ na min ye baaraw caman bɛna na kɛ ale kan YouTube in n'i kɔni donna ale kɔnɔ i b'i abonné n'i ye abonné an ka fɛnw gɛrɛgɛrɛw a n'a telimanw olu caman bɛna bila ale kan yaasa ka aw bɔ ɲɛnafin na san daminɛ na. Kibaruya sanumaw kibaruya minnu bɛ yen ni nɔgɔ tɛ u la ka olu da aw tulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw to aw sigiyɔrɔw la a y'a aw sɔgɔlen to Diany.ml FM na an bɛ laseli kɛ bɔlɔlɔ ale sanfɛ ani an ka arajo minnu bɛ yen n'olu b'an senkɔrɔma dondo min ye web TV fana ye fo ka taa se TikTok n'a tɔw ma. An yɛrɛ fana y'an ka YouTube groupe o fana sigi nin waati in na. Kunungo Premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la dugutigi minnu bɛ Mali kɔnɔ olu ni Burkina dugutigiw ka taa fara Niger taw kan olu kɔni nana foli kɛ Premier ministre ye min ye maa kofɔlen ninnu ye u y'a yira k'a fɔ bi ko dancɛ min bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o b'a to u ka se ka kolonso ɲɔgɔn na yaasa sa ka kuma bɛɛ lajɛlen latigɛ sa an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba n'o o ye Bamako bi coordinateur ka kuma lasela ye ale de ye kuma ta Bamako bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'o ye Sogonikɔ commune 6 dugutigiw ka coordinateur ye Sangare ale kɔni ye bonyamasegin kɛ k'a fɔ fanga ɲɛmaa ɲɛna ko u nana yaasa min ye dugutigilakaw olu donni min kɛra ba la baara minnu ni olu fana bɛ se ka o kɛ ko o danganɛmaya yaasa jamana saba in a ɲɛmaw bɛ ka baara minnu kɛ jamanadenw k'u yɛrɛ ye a la ka tɛmɛ dugutigiw fɛ. Niger ale dugutigiw
ni Burkina dugutigiw olu bɛɛ lajɛlen nana sa k'a yira k'a fɔ ko nin waati na baara mun bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ko olu b'u yɛrɛ ye o kɔnɔna na sabula k'a bɛ tali kɛ jamanadenw olu ka laɲinibaw la yɛlɛmaba minnu kan ka kɛ ani fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ baara minnu sigilen don sen ka sa AES fɛ Sogɛli y'i da don olu la k'o caman ɲɛfɔ u ye u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye ani u ka senkɔrɔma dondoli baaraw sabula Sogɛli ko u ma olu de don olu de y'a ye sabula olu bɛ olu de ka baara la nin waati in na n'i y'a jateminɛ dugutigilaka minnu bɛ anw fɛ n'o y'a sɔrɔ olu lakodɔnnen don Burkina ale ni Niger olu fana taw fana kan ka tɛmɛ o sira fɛ yaasa u ka jɛɛrɛw sigi ka baarakɛɲɔgɔnyaw don u ni ɲɔgɔn cɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ka laɲini bɛ se ka sɔrɔ cogo min jamanadenw bɛ lafiya cogo min basigi ni lafiya ni yiriwali baaraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na premier ministre kɔni y'u fo u ka nin wulikajɔ in na u y'a yira fana k'a fɔ ko nin tɛna kɛ a laban ye sabula dugutigiw u jɔyɔrɔ ka bon fɛɛrɛ ni dabali dɔw b'u yɛrɛ fana bolo yaasa min ye jamana ninnu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na don nataw la u n'olu kɛ sɛbɛn ye ko o di premier ministre ale ma a k'a lase jamanakuntigiw ma Menakakaw fɛ yen min ye mɔbili dɔ ye ale kɔni kun ye dogo min an ka finitigiw ye olu ye wulikajɔ kɛ k'o mɔbili in bɔ baara la baara minnu bɛ Menaka waati in na o ye ka jamana min ye Menaka yanfan ye k'a lakɔlɔsi drone olu kɔni bɛ wulikajɔ la ye san kalo 12 yaasa min ye basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min Menaka duguladenw olu bɛ se ka lafiya cogo min Gao fana kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma ko patrouille kɔni o bɛ ka kɛ Gao su ani tile yaasa Gawokaw bɛ se ka hakili sigi cogo min na min ye duguladenw caman ye jabaranin na sɔrɔ n'o ye ORTM ye u y'a yira k'a fɔ ko waleya min filɛ senna nin ye dugu kɔnɔna na k'a ka fisa sabula nin waati laban in na hali ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko couvre-feu bɛ senna Gawokaw y'a yira k'a fɔ ko bingali misɛnninw bɛ ka caya butigiw feerelikɛyɔrɔw maa minnu bɛ taa misiriw la ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ degun sɔrɔ ka sababuya kɛ maaw ye maa minnu kɔni bɛ bin u ka waati ani waati Segu Mopti Baɲangara ale ni san mara la finitigiw ye wulikajɔ belebeleba dɔ daminɛ yen wulikajɔ min ni o kɛkun ye dugudenw ye laɲini minnu kɛ nka o bɛɛ n'a ta min ye farabugukaw fɛ yen farabugu maa caman ye laseli kɛ an ma k'a yira k'a fɔ farabugu ka taa suala yan fan fɛ min ye nin jugawale ni bamacawale kɛbaw ye u kɔni dogolen don yɔrɔ dɔw la yen kibaruya ninnu a bɛ sɔrɔ mun na o ye k'a fɔ kabini bingali kɔni kɛra farabugu finitigiw ye wulikajɔ kɔni boloda nin waati laban ninnu na wulikajɔ in fana a bɛ se ka sabati cogo min ka sinsin duguden minnu bɛ yen n'olu bɛ kunnafoni sanumanw di olu fana ka ta ba la Tumutu gouverneur ale kɔni kɛlen don ka wulikajɔ kɛ sabula nin waati in na Tumutu basigi nalen don min ye commissaire Baku Kante n'ale yɛrɛ Tumutu gouverneur ye kunungo Tumutu wolomasiri taba olu dagayɔrɔ min bɛ yen n'o ye Kanfɔr Silisɛk Beka ye a taara o kɔnɔna na ka t'i ɲɛda finitigiw kan u bɛ baara min na bi yaasa basigi ni lafiya dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min na ka olu bɛɛ lajɛlen lajɛ wa u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Tumutu baara min bɛ ka kɛ yen o ɲɔgɔnna kelen o de bɛ ka kɛ Gao kɔnɔna na wa min y'o wulikajɔ kelen ye o de bɛ Kidali fana kɔnɔna na nin waati in na yaasa dugudenw u n'u bolominɛw olu bɛ se ka lakana cogo min na basigi ni lafiyaw ka don Baku Kante kɔni ye foli ta ka ɲɛsin finitigiw ma ɲaga dun n'o ale bɛ finitigiw kunna nin waati in na Tumutu mara la a n'a ka cɛdenw ko yaasa cogoya min na baara mun kalifalen don la u ka dɔ fara a kan hali bi min na jamanadenw olu bɛ lafiya sɔrɔ cogo min Bamakɔ kɔnɔna na yan Sogonikɔ polisiso n'o ye 7e arrondissement kɔrɔ ye olu y'u bolo da bandi dɔw kan olu bandiw ka baara tun ye min ye o ye maa minnu bɛ taa visite technique kɛ u bɛ sɛbɛn min ta k'o bayɛlɛma k'o feere olu ma visite technique mɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko maa ninnu yɛrɛ minnu bɛ sɛbɛn ta ka d'u ma u bɛ a feere u ma wari min na o ka ca ni olu ta ye siɲɛ 2 k'olu m'a dɔn kun min na mɔgɔw bɛ taa o sɛbɛn kolon in ta sɛbɛn min tɛ se ka baara kɛ min ye commissaire Mane ye ni ale bɛ Sogonikɔ nin waati in na a y'a yira k'a fɔ ko u ka wulikajɔw senfɛ u taara fɔ Sikasokaw fɛ yen wa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na maa 3 min n'u sera k'u bolo da olu ka nin waati la u bɛna olu di tribunal ka bolo kan yaasa baara tɔ bɛ se ka tɛ sɔnna cogo min na nka o kɔni ye welelema dabila maaw ma u ka taa n'u ka mɔbiliw ye visite technique la ka t'u ka baara kɛ o ka fisa u k'a ta bɔlɔn fɛ sɛbɛn minnu don a sɛbɛn ninnu kɔni tɛ sen kan kosɛbɛ wa min ye ɲangata o bɛ se ka sɔrɔ a ko la sabula min ye maa minnu ye n'olu minɛnen don nin waati in na olu kɔni ka kiiri olu ka baaraw bɛ bɛna kɛ nka min ye commissaire ye a ko sɛgɛsɛgɛli o bɛna to sen na Mali sɛnɛkɛlaw y'a yira k'a fɔ ko nin waati in kɔni na ko u bɛ se k'a fɔ ko alihamudulilayi ko ɲinan samiya kɔni u ye min sɔrɔ balo la ko a darawuli ka bon kosɛbɛ kɔɔri ko o dɔrɔn tɛ da dumunifɛn caman bɛ yen ka taa se ɲɔ kaba min ye keninge ale ni malo ma ko ɲinan ta kɔni ko bolofaranga bɛ a ko la
APK min ɲɛma ale bɛ munumunu salo la yaasa balo minnu sɔrɔla u bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na min ye sanba jugu ye u kana n'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye ka taa sa foroda wolow la ka taa n'a ka bɔ n'an ka jamana kɔnɔ hakilina kɔni bɛ ka di sɛnɛkɛla caman y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kun ka suman jɔrɔba bɛ u la Segu mara kɔnɔna na kuma tɛ tigɛli waati bamanciwale ni ka walekɛbaw u kun delila ka min lama u kana to o ɲɔgɔnna kɛ o de la bi fɛɛrɛ ni dabali bɛ ka tigɛ sa yaasa balo ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lasago cogo min ka bila hakɛ kɔnɔna na hakɛ min na ni jamana yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la ka fara kɔɔri fana kan kɔɔri min na bi Mali ale kɔlen don ɲɛmaa ye o la an fanfɛ bolow fɛ basigibaliya ale hukumu kɔnɔna na bananbakaw ye jɛrɛ kɛ jɛrɛ min n'o ye kimɛli ye san tɛmɛnen na degun min bɛ yen sous-préfet ka taa se mairie kɔnɔna baarakɛlaw ma ani dugudenw ani baarakɛyɔrɔ ɲɛmaaba minnu bɛ yen ka taa fara finitigilakaw kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan min ye jamanadenw ka tɔnjɛkulu ye olu fana bɛ a hukumu kɔnɔna na yaasa u bɛ se k'u hakilila di ɲɔgɔn ma cogo min na san kalo saba laban in na degunba minnu sɔrɔla finitigiw bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogo min bananba lajɛ in kɔni kɛkun ye min ye u ka fɛɛrɛ bɔ fɛɛrɛ minnu ni dugudenw yɛrɛ bɛ se ka o kɛ yaasa u ka lakanako la u bɛ se ka jɔyɔrɔ ta cogo min na hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na min ye bamanciwale kɛbaa ni jugawale kɛbaaw kɔni kɛlen ka taa kalanso caman datugu ale bananba kelen kɔnɔna na couvre-feu bɛ senna Gawokaw fɛ yen nka Gawoka dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin kalo laban ninnu kɔnɔna u ye degun sɔrɔ nɛnɛ dalen min filɛ nin ye misiri ta waati bitigiw olu kɔni bɛ dakari bin bɛ kɛ maaw kan maaw bolominɛw bɛ ndaraki u la o jatigɛ de senfɛ sa min ye finitigilakaw ye ko olu ye wulikajɔba kɛ kunnasini ko sufɛ bi su ani surɔ fana yaasa min ye Gawo kɔnɔna na u bɛ se k'u tɛgɛ da maaw kan cogo min nka Gawokaw ko fo dɔ ka fara nin waleya in kan sabula maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin waleya ninnu caman kɛ olu yɛrɛ kɛlen don Gawo kɔnɔdenw ye k'a sababuya kɛ gɛlɛya ye fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ baara ni yiriwali sira olu ka sigi sen kan yaasa dugudenw olu bɛ se ka bɔ nin na cogo min na kulukorokaw olu y'u ka san accident kimɛli kɛ min ye mɔbili kɔni o kɛra maa minnu sata ye kulukoro kɔnɔna na o bɛ bɛn maa 136 de ma maa 5000 ani 77 olu de joginna sirabaka kasara la kulukorokaw fɛ yen 2023 ale kɔnɔna na ko n'i ye nin jate ninnu ta k'a lajɛ ko ani salon ta k'olu sanga ɲɔgɔn ma ko ɲinan salon ta ka ca ni ɲinan ta ye ko sabula salon min ye maa 175 o de fatura maa 5000 ani maa 691 o de joginna sirabaka kasara la nka u y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa min ye siraba sariyaw olu ka labato bɛɛ lajɛlen fɛ kimɛli min kɛlen filɛ nin ye a ye kulukorokaw jatigɛ kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ u y'a jira k'a fɔ ko dɔ bɔra maa sata la sirabaw kan nin waati in na tajiko kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ an ka jamana fan caman fɛ korokaw olu y'u ta fɔ dugutigi ye wulikajɔ kɛ cogo o cogo min ye duguladenw ye n'o ye taji feerelaw ye olu ma sɔn ka fɛn bɔ a sɔngɔ la Gawokaw fɛ yen nin waati in na fana a kun yɛrɛla k'a fɔ k'a sɔngɔ gɛlɛla nka min ye station tigi dɔw ye olu kɔni ye ŋaniya ɲumanya ta k'u ta to 160 la n'o tɛ a don daminɛ fɔlɔw la u y'a jira k'a fɔ ko taji tun bɛ 500 fo ka taa se 600 ma opérateurs kɔni ko olu wulilen don k'u jɔ nka u y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na Mali ni Algérie mankan min bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ o t'a to fiyewu kuma tɛ maa ka se ka mobili ta k'i bɛ taa tɛmɛ o siraw fɛ kuma tɛ armée ale bɛ opération ba de la Mali ni Algérie dancɛ la yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka don cogo min na an ka jamana ale kɔnɔna na yaasa ka se ka fura sɔrɔ sa an ka kurantigɛ banbali in na Mali ale ni Mauritanie sefa wari miliyari 180 o de bɛna di olu ma yaasa u ka se ka kolonso ɲɔgɔn na kuranko dɔ sira fɛ min ye waleya in ye k'a tɔgɔ initiative desert to power ka kuran k'o ladon cɛncɛn fo k'a la sa ko ka o baaraw sigi sen kan ko ni waleya in kɔni sera ka sigi sen kan a bɛna n'a to jamana fila in u bɛ kuran sɔrɔ u bɛ se ka kuran feere wa min ye baara fana ye a bɛna o di jamanaden caman ma yaasa ka baarakɛbaliya kɛlɛ dugu minnu bɛna sigi nin ko in kan sa ani baara ninnu kan ka kɛ cogo min na k'olu bɛɛ lajɛlen dan tigɛlen don nin waati in na Bamakoka caman y'a jira k'a fɔ ko u ka kuranko kɔni bɛ ka basigi dɔɔni dɔɔni nisɔndiya dɔɔni bɛ ka sɔrɔ a la n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ kuran kun bɛ tigɛ heure 15 ko nin waati in na fan caman fɛ kɔni maaw y'a jira k'a fɔ ko a bɛ ka kɛ heure damadɔni ye laɲini ye min ye yaasa kurantigɛ yɛrɛ ka ban pewu ko fɛɛrɛ n'o dabaliw bɛ ka tigɛ bi minisiriso min sigilen don kuranko ni jiko kunna an ka jamana kɔnɔ laɲiniba yɛrɛ ye min ye o ye k'a fɔ sa an ka se ka bɔ min ye kuran yɛrɛ ale tajilama dili la k'a yɛlɛma sira wɛrɛw fɛ sira minnu bɛ yen n'o y'an ka barajiw ye k'olu lalaga k'olu dilan juru minnu fana bɛ an na n'an bɛ kuran san maa minnu fɛ olu fana dɔ ka se ka bɔ olu la yaasa kuranko ale ka basigi sanyɛlɛma min setɔ filɛ nin ye minisiri ka chargé de communication yɛrɛ kun tɛmɛna anw fɛ yan n'o ye Dusu Jire a y'a fɔ ko u bɛna u jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na yaasa min ye dɔ ka se ka bɔ a la
wa min ye basigi ni cɛsiriw ye ko olu bɛ sen na kuma tɛ minisiri yɛrɛ sera ka fɛɛrɛ sigi sen kan nin waati in na ale ni énergie syndicat maaw olu ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn faamuya baara taabolo ɲuman na min ye taji dicogo fana ye k'o fana yɛlɛma sɔrɔdasilakaw olu de talen don nin waati in na ka taji ninnu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi k'u dɛndɛn ka bɔ jamanaw kɔ ka na ni u ye yan santrali minnu fana bɛ yen ni taji bɛ taa jigin a bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsilen don sɔrɔdasiw de fɛ yaasa baara in a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na n'o y'a sɔrɔ syndikaw ye laɲini dɔw kɛ minisiri fɛ k'o laɲiniw fana bɛ ka don ba la nka jamanadenw kɔni ye min la kɔlɔsi k'a fɔ nin tile fila in na kuran a kɔni bɛ ka sɔrɔ dɔɔni dɔɔni Bamakɔ kɔnɔna na wa segukaw fana olu fana ye o fana misali kelen fɔ k'a jira k'a fɔ ko a bɛ ka fisaya olu fɛ yen an baarakɛɲɔgɔn a n'an kɔrɔmuso n'o ye Umu Jara Jɛma ye n'ala ale ka kalifa minɛ ala ka si to san 58 na diɲɛ min ye seko ni dɔnko tigilamaw ye kunnafonidilaw ka taa se bɛrɛbɛrɛli tɔnw ma fasodenw ka tɔnjɛkulu muso jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen taara Umu Jara Jɛma bila dayɔrɔ laban na n'o o kɛra Sotiba Saledo ye Soditoa Kagurudo Umu Jara m'a jira k'a fɔ ko ala y'a ka kalifa minɛ a la tarata tɛmɛnen nin kalo in tile 26 a kɛra hôpital di Mali la bala kuntala surun dɔ o senfɛ an bɛ dugawu don kɛ sa ko Umu Jara Jɛma ye ko ala ka a dayɔrɔ sumaya Senegalikaw fɛ yen ko min ye ŋaniya yira min kɛra yaasa ka taa cɛbɔ la sa n'o o ye k'a fɔ ko n bɛ taa n ka sɛbɛn da n bɛ kɛ cɛbɔ ye conseil constitutionnel la ko min ye maa 60 ɲɔgɔnna olu de taar'u ka sɛbɛn da k'u b'a fɛ ka kɛ Senegal jamanakuntigi ye conseil constitutionnel kan ka nin bɛɛ lajɛlen tɛntɛn k'a lajɛ ŋaniya minnu yirala n'o y'a sɔrɔ maaw ka sɛbɛnw dafalen don min ye Usumani Sonko ye ale ta kɔni kuma cayalen don kosɛbɛ wɔlɔfɔw fɛ yen nin waati in na sabula u y'a jira k'a fɔ ko sɛbɛn minnu bɛ sigi sen kan yaasa a ka se ka kɛ cɛbɔ ye ani sɛbɛn minnu kan ka sɔrɔ ko yalama k'a ye olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa maaw kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka nin ko in na nka conseil constitutionnel n'o bɛ Senegalikaw fɛ yen ale ka maa mafalen dɔ kɔni y'a jira kunnafonidila dɔ la k'a fɔ ko maa 60 ɲɔgɔnna kɔni sera k'a ka sɛbɛn da wa min ye conseil constitutionnel ale bɛna o bɛɛ lajɛlen tɛntɛn ka sɔrɔ ka jaabi bɔ maa minnu bɛna yamaruya ka taa Senegal jamanakuntigi kalata la n'o kan ka kɛ février kalo ale nata in na wɔlɔfɔw fɛ hali bi u ka dugu min bɛ ko Mbour kasoden 600 olu y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni kan ka kiiri ten sa k'olu mɛnna minɛli la dɔw ko k'olu ye san 3 fo ka taa se san 6 ma da tɛ ka don u ka kumaw la u ye sɛbɛnni kɛ k'a ci u ka minisiri ma minisiri bɛ kiiri ko kunna u ka jamana kɔnɔ u y'a jira fana k'a fɔ ko olu ka sɛbɛn ninnu ka suma tɛgɛ tɛ maga u la wa maa t'a dɔn a ko bɛ tigɛ da min na min ye maa ninnu ye u y'a jira k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛna wuli ka jɔ kɛ koyi ko ka fanga yɛrɛ nɔ minɛ ko n'u ma nɛbɔ k'u bɛ dumunikɛbaliya boloda k'u to kasobo ale kɔnɔna na Kongokaw fɛ yen kalata ale kɛra o don nin kalo tile 20 halisa bɛɛ lajɛlen sigilen don ka jaabi kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye dɛmɛbagaw ye sa n'o o ye farajɛlakaw ka keleya tɔnba ye n'o Union européenne ye olu tun ye maa bila ka taa kɛnɛ kan u ka maa mafalen dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko expert n'o ye Belgique ka ye k'o kɔni y'i fili ka bɔ a ka étage kɔnɔ étage 12 ka n'i yɛrɛ keri duguma k'a yɛrɛ ni a yɛrɛ fa maa min ye waleya in kɛ nin ye ko a jɔyɔrɔ tun ka bon service informatique ko la kosɛbɛ yaasa kalata jaabi sɛnsɛnni na Union européenne o de y'a bila ka taa ɲininkali caman de bɛ ka kɛ mun de la min ye Laurent Delvaux ye a y'a yɛrɛ fili ka bɔ étage sanfɛ k'i yɛrɛ fa ko o sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ senna Belgiquekaw fana kɛlen ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen wuli yaasa u ka se ka na Indikaw olu fɛ yen ko min ye mugujugu dɔ kɔni pɛrɛnna Israël ka ambassade kɛrɛfɛla la Inde capitale yɛrɛ kɔnɔna n'o y'u ka faaba ye New Delhi ko maa kɔni ni ma to nin ko in senfɛ Inde ale ni Israëlikaw kɔni bɛ wuli ka jɔ la sa k'a lajɛ maa min ye nin waleya ninnu kɛ an ye min sɔrɔ sɔgɔmada in na kunnafoni telimaw na ka da aw tulo kan o de ye nin ye k'a fɔ aw ɲɛna sa ko min ye polisilakaw ye olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa n'i bɛ bɔ moto katakatani tigi taxi tigi bolifɛntigi fɛn fɛn n'i bɛ bɔ i k'i ka sɛbɛn bila i kun ka bɔ maa minnu fana bɛ don moto ni mobiliw kɔnɔ a y'aw ka sɛbɛnw ta ka bɔ sabula k'a daminɛ sɔgɔmada in na 5 heures du matin na fo ka na se 6 heures ma polisiw bɔnnen don fan caman fɛ u bɛ sirabaw caman kan yaasa aw ka se ka kisi o ma a y'aw ka sɛbɛnw bila u kun ɲɛmɔgɔw ko ko a bɛ ka kɛ Bamakɔ yan cogo min a bɛ ka kɛ an ka marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na san laban don a kɛ kun ye an yɛrɛ ka basigi n'an ka lafiya ye yaasa maaw kana na u kara an senna ka kojugu ta ka ɲɛsin an ma n'Ala sɔnna a ma polisiw u bɛ ka nin baara in kɛ kun min kɔnɔna na fana ani hukumu min kɔnɔna na minisiri n'o o ye Dawudi ye ale kan ka laseli kɛ o la n'an ye min sɔrɔ o la an b'o da aw tulo kan min ye CMSS ye ale ka conseil d'administration o fana kan ka kɛ bi n'Ala sɔnna a ma ni min bɔra o fana kɔnɔna na an na o da aw tulo kan tile kɔnɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye Ala ka tɛmɛ ko ɲuman da ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma su in na fana débat kɛnɛ o bɛ sigi nɛgɛ kanɲɛ 21 a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ